a cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi. I bɛ om nana ni hɛrɛ wa I bɛ om nana ni an dun ye. Ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité. Ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1. Sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ. U ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité. An di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya. Sɔngɔ dama tɛmɛ diya. An di baara telima wa da ka di trop. Sojo la la fiera, pentiri que la fiera. Ibe om nana ni here, mali on se verra. Andu intérieur, intox, andu extérieur. Extox, songo dama teme diado. Ani si mankol, apara no kanyine. Abe jateli ala, abika so nuguya. Songo dama teme dia. Bara no kanyi, ibi om bara no kanyi. Sogo no tani kene mata abara no hani ibi om ibi om ibi om ibi om ibi om ibi om ibi om. À l'école de la citoyenneté n'a be fasoden ɲumanya kalan ko fɔ olu ye tile 15 kalan ta ka ɲɛsin AES jamana denmisɛnnin ma 200 bɔɲɔgɔnko ma kalan ninnu kun cɛra minnu bɔra o ko la an bɛna olu yira aw la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Hémophilie ni ale be jelibɔn bana yalima dɔw yɛrɛ ko joli simibaliya bana ko fɔ ko ale ye bana ye min lakodɔnnen tɛ kosɛbɛ wa ko bana in be maa mun na olu be gɛlɛya caman sɔrɔ anw ka ɲininikɛlaw olu ye wulikajɔ kɛ u ye minnu sɔrɔ an bɛna olu yira aw la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bin dɛnɛ mɛ kalo tile 4 san 2026 an bi aw fo ka waleɲuman dɔn anw ka kunnafoni lajɛli la. Kunnafoni daminɛna an bi aw ladɔnniya k'a fɔ Mali maraba jɛkulu olu ye communiqué bɔ ka bin bi lase min ye tali kɛ Mali furanjira faga ɲɛma n'a bɛ général d'armée Asimi Goïta ale ko fɔ ko ale de sugandira ka bila Sadio Kamara nɔ na. O kɔfɛ yɛlɛma kura min kɛra o de ye Mali chef d'état-major général des armées n'a bɛ général de division Umaru Jara ale ko fɔ ko ale kɛra ministre délégué wa olu de bɛna tɛmɛ ni an ka lakanakow ye ka kɛɲɛ ni donna nataw ye. An balimaw ni an bɔra ye an bɛ taa ni kunnafoniyaw ye ni waati na i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye bakurunbaw la cogo min na Mali sifinamaw tɔgɔla minisiriso ka kɛɲɛ ni a minisiri yɛrɛ ka wulikajɔ ye n'a bɛ Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale ko fɔ u ye sigi kɛ sigi min n'a bɛ fɔ ma ko à l'école de la citoyenneté n'a bɛ fasoden ɲumanya kalan ko fɔ min ye AES jamana den maa 200 bɔɲɔgɔnko ko olu ye garisigɛ sɔrɔ kalan ninnu na minnu bɔra a ko la Umar Sissogo ale tun b'a kɛnɛ kan a ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. École de la citoyenneté tako duurunan baaraw kun cɛra Palais des Pionniers la. Hakilina jiginna sifinaka 200 minnu bɔra AES jamanaw kɔnɔna la olu de kun sen donna nin baara in na walasa ka se k'u lakalan jamanadenya taabolo ɲuman na ani jamana kanu ani ɲɛmɔgɔya bɛ kɛ cogo di a kɛcogo ɲuman kɔnɔna na. Ministre de la jeunesse et des sports n'o ye sifinakaw ka minisiri ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale tɔgɔ la maa minnu sen yera nin baara ɲuman in na olu ye bonyamɛsegin caman kɛ ka se jamana marabagaw ma. Donc ni promotion a fɔra k'a tɔgɔ dara général d'armée Sadio Kamara de la. A ye mun tɔgɔ ta nin tɛ maaden ye nin ye belebele de ye dɛ nin ye belebele yɛrɛ de. Ale ka formation na ale de tun y'a ka major de promotion ye a ka promotion major tun y'ale de. A bɛ cɛsiri mun na baara la ko kura t'a a bolo parce que ninnu tun bɛ kɛnɛ kan ka sɔrɔ u t'a dɔn yɛrɛ k'u bɛ se nin niveau la u tun bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ minnu don k'a fɔ ko ka taa te wuli kɛnɛ tɛ dɛ fagali yɔrɔ kɛnɛ de don. Général d'armée Sadio Kamara ale b'o jɔyɔrɔ de la a y'a jɔ Mali ye depuis a ma kɛ ministre ye comme aw ka promotion parrain don sisan a k'a lajɛ a ka taa information ɲini a kan dɔw bɛ sɔrɔ hali réseaux sociaux kan parce que n'i tɔgɔ dara mɔgɔ min na ko promotion tɔgɔ dara aw la a kan k'a jogo de ta ou bien a k'a ɲini ka tɛmɛ a la o de don dɛ
jamana kanu u t'a la dɛ jamana yɛrɛ de tun b'a dusukun na jamana yɛrɛ n'ale yɛrɛ tun ye kelen ye o mɔgɔ de b'aw la o de parrain bɛ aw bolo donc a k'aw cɛsiri an b'a ɲini aw fɛ général d'armée Sadio Kamara a ka promotion aw bɛɛ kelen kelen ka k'a ɲɔgɔnna ye nisɔndiyaba de bɛ na parce que nin kalanko in a b'an nafa kosɛbɛ an bɛ fɛn caman kalan kɔnɔ an n'an ka ministres bɛ kuma u b'u ka baaraw kɛcogo ɲɛfɔ an ye et puis an bɛ kalan ko wɛrɛw la an bɛ kalan an ka taabolo la an bɛ kalan dɔnniya wɛrɛ la min b'an nafa ka se k'an ka jamana dɛmɛ ka se k'an ka jamana lataa ɲɛ et puis ka se k'an jɔyɔrɔ dɔn fana an ka jamana jɔli la. baara in kun cɛna ni kalikan ye sifinnakaw fɛ min b'a yira k'a fɔ u t'u ka jamana janfa u ye kalan min kɛ école de la citoyenneté in na u b'a lawaleya u kɛrɛfɛ ani k'a kuma ɲuman lase u somɔgɔw ma ani jamana kɔnɔden bɛɛ ma. kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ association scout et guide ni ale ye ɲɔgɔn dɛmɛ kulu kɛrɛnkɛrɛnlen ko olu ye tile 2 kalan kɛ sifinnamaw olu tɔgɔlaso la ka kɛ ni avril kalo tile 29 ye sigi in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kuma ɲɔgɔnya ale ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma o kalan kɛ jamana denmisɛnw kun mun bɛ kɛ sababu ye bɛn ni kelenya bɛ sinsin jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ anw ka ɲininikɛlaw olu ye wulikajɔw kɛ a kɛnɛ kan u ye minnu sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. tile 2 kɔnɔna na kalanbulon sigira sen ka groupe scout du mali tɔgɔ la laɲini ye min ye o de ye ka ni kalanden ninnu u la kalan jamanadenw olu ka faralila ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. ONG Orfed ni o ye baɲumankɛ tɔn ye ko ale de kɛra sababu ye ka skuti maaw olu dɛmɛ ni tile 2 kalan in na wa laɲini ye min ye sifinnamaw bɛn ka se ka sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ. donc bi an farala ɲɔgɔn kan ka se ka hakilinaw falen falen ani skutu mɔgɔw wala sur les techniques de la médiation pour que a kɛra skutu ye a kɛra mɔgɔ wɛrɛ a kɛra fɛn fɛn ye an ka se ka bɛn sabati Mali kɔnɔ ka se ka dɔn k'a fɔ an bɛ formation minnu d'u ma formation n'a bɛ ma ko ɲɛ u ye n'u bɛ se ka formation acquis fɛnɛ ta ka baara wɛrɛ kɛ min bɛ a fɔ cogo min bɛn sabati Mali kɔnɔ. ONG ɲɛma ka laseli kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko olu ka laɲini ye min ye o de ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɛn cogoya min na ka taa ɲɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ i kɛra kerecɛn yalima silamɛ yalima diinɛ wɛrɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko o de ye olu ka wulikajɔ kun ye. An de y'u ka premier participant ye. Participation in kɔnɔna la o y'a yira an na comme quoi que an ka projet dɔ soumis an ye projet in soumis projet in kɔnɔna la an y'a yir'u la ko an ye association des scouts et guides du Mali n ko an ye messager de la paix ye donc u ye projet in d'an ma k'a financer pour que an ka se k'a bila en exécution an bɛna na fraternité fɔ an bɛna tolérance fɔ an bɛna vivre ensemble fɔ an bɛna fɛn caman fɔ entre nous ka se ka fara an ka ɲɔgɔnya in tɔ consolider an ka bɛnw kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛn caman projetw mener an ni ɲɔgɔn cɛ. An ka diinɛw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ jamanadenw ka se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka baaraw kɛ ka ɲɔgɔnna kalan ale ni ka bɛn sinsin ko o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka miirinan ye kɛrɛnkɛrɛnyana sifinnamaw ko olu yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na bibi na olu mako bɛ o ɲɔgɔnna kalan de la walasa ka na ni ɲɛtaga ye ani bɛn ye. Nin de bɛ taa ni an ye kɛnɛya kunkanko kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bana min ni a bɛ wele nansarakan na ko hémophilie ni dɔw b'a wele bamanankan na ko jeli bɔn bana dɔw yɛrɛ ko jeli simibaliya bana ko ale ye bana ye min bɛ sɔrɔ tiɲɛ sira fɛ wa bana don min kɔni lakɔdɔnnenba tɛ wa a furakɛli k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ wa maa mun garisɛgɛ bɛ don bana ninnu na ko olu kɔni ye maaw ye mun kɔni bɛ dekun caman sɔrɔ ka sababu kɛ baaraminɛnko ale ni dɔgɔtɔrɔkow ye anw ka ɲininikɛlaw olu ye wulikajɔ kɛ u ye minnu sɔrɔ a ko la aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. An ka jamana kɔnɔ bana dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko hémophilie n'ale ye joli bɔn bana ye nka bana mun don a bɛ sɔrɔ tiɲɛ fɛ wa a ka teli ka ye cɛ kunda. Joli bɔnta a bɛ se ka ye ɲɛ na mais a bɛ se ka dogo farisogo kɔnɔ a bɛ se ka dogo kolotugudaw la ou bien golosu kɔrɔ ou bien kɔnɔbara la. Joli bɔnni kɔrɔ tɛ k'a fɔ a tigi bɛ joli bɔn ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan dɛ a tigi tɛ joli simi joona de den cɛmanninw de bɛ bana in farida kosɛbɛ. An ka dɔgɔtɔrɔw b'a yira k'a fɔ ko hémophilie suguya ka ca wa fila bɛ yen minnu ka jugu. Kelen bɛ yen o tɔgɔ bɛ fɔ ko olu de ka ca dɔw bɛ olu ta ka jugu dɛ olu kɔni cogo o cogo olu bɛna dɔgɔtɔrɔso la fura fɛn min bɛ kɛ ka joli simi i b'a sɔrɔ o tɛ yen fiyewu donc olu bɛna an b'olu ye parce que olu bɛ se ka tigɛ u bɛ se ka
complication kɛ bana in bɛ se ka kɔlɔlɔ lase ka tagama cogo ma a bɛ se k'a to u bɛ segele. Dusu Tarawele n'ale ye den masa ye ni ala ale garisɛgɛ den jolibɔ banatɔ la ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Bana in tɛ bana jugu ye ka kɛ fɔ a bɛ mɔgɔ faga yɔrɔnin kelen bon a yɛrɛ ko ka nɔgɔn sisan furakɛbaga sɔrɔla la sinon ne yɛrɛ nin so ni ye nin sɔrɔ ne balimaw de fɛ ne balima cɛman 2 kun bɛ yen a b'olu de la o don u bɛ dɔn fɔlɔmɔgɔ ninnu kun t'a dɔn u taar'u sigi nɛgɛkɔrɔ olu m'a dɔn donc u ye jolitima perdu 2 bɛ tora la. Bana in tamasire bɛ ye kabiri denmisɛnniya ra nka fo sɛgɛsɛgɛliw kɛrɛnkɛrɛnnenw ka kɛ. Sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka kɛ n'o y'a sɔrɔ du dɔ kɔnɔ sisan a dɔnna k'a fɔ ko jolibɔn bana in b'i la duden tɔw olu ta kan ka lajɛ jango minnu bɛ fani ba la o kɔfɛ fana an b'a jate minɛ fana n'an bɛ mɔgɔw chirurgien b'a kɛ tuma caman dɔw bɛna mɔgɔw opérer u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ. An bɛ don min na i ko bi furakɛliw caman sigira sen kan min b'a to banabaatɔw bɛ se ka lafiya. Jamana ye sɔnna ka ni banabaatɔ ninnu u ka association bɛ yen donc o ni dɔgɔtɔrɔw farala ɲɔgɔn kan olu de bɛ jolisimi fura in d'a ma u bɛ a d'a ma komi fu dɔn mais jolisimi fura in wari ka ca dɛ ale flacon kelen a bɛ taa 100 ni kɔ la alors que ni den bana i bɛ se ka flacon kɛ a bɛ se ka 8 bɔ ou bien 10 donc mɔgɔ tɛ se ka ale san bana tɛ mun bɛ ban mais a bɛ kɔlɔsi de. Jelibɔnbana ma teli ka sɔrɔ nka a kɔlɔlɔ ka bon an ka dɔgɔtɔrɔw bɛ wuli ka jɔ la walasa ka kɛnɛya sabati hémophilie banatɔw ye. Ni waati na an bɛ taa jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na Mamadu Jalo ale ye wuli ka jɔ kɛ an ka sɔrɔtaw lajɛ. Senegal jamana ɲɛma n'o ye Basiru Jomayi Faye ye ale ye sigi kɛ ni kunnafonidilaw ye walasa fɛn min ye san 2 baara min kɛra jamana ɲɛmɔgɔya la ni ka se ka baara minnu bolodala k'o kumabaw da kunnafonidilaw kulo kan a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a da donna ani Usmani Sonko olu cɛ la i n'a fɔ maa caman y'a yira k'a fɔ cogoya min na k'a fɔ gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ président a y'a yira k'a fɔ ale ni Usmani Sonko u kɔni ka di an bɛ don minɛ ko bi wa a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ don min na ni Usmani Sonko a tɛ k'ale ka premier ministre baaraw kɛ a ka kan ale bɛ se ka a falen walasa fɛn min ye Senegal jamana o ɲɛta o bɛ sabati. Ghana jamana ale y'a yira k'a fɔ kumaɲɔgɔnya mun kun bɛ u ni Lamɛriki jamana cɛ walasa ka se ka fɛn min ye kunnafoni dɔw u ka jamanadenw kun kan kɛnɛya sira kan ni k'o bila Lamɛriki jamana ka bolo kan o baara ninnu u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni lase ninnu kɛra maa dɔw fɛ minnu kɔni bɛ ka nin ko in jateminɛ a bɛ kuma jan bɔ u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye dollar wari miliyɔn 109 o de kun layidu talen don Donald Trump ale ka gouvernement fɛ ka ɲɛsin Ghana jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ yen nɔ ni gɛlɛya b'u kan. Maroc jamana kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ Wura Mohamed VI la ale ye a denkɛ Moulay El Hassan n'ale si bɛ san 22 la ni k'a bila sɔrɔsi ɲɛmɔgɔya hukumu kɔnɔna la u ka cakɛda min bɛ yen n'a bɛ wele coordination des bureaux et services de l'état-major général des armées marocaines Moulay Hassan o ɲɛmaaya a dira ale ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin waleya in bɛ tali kɛ walasa ale ka nɔrabilali baaraw ni k'olu sigi sen kan. Moyen-Orient jamana gɛlɛyaw kɛlen don sababu ye fɛn min ye ka dɔ fara tajiw olu sɔngɔ kan i n'a fɔ bi tɛnɛ in na fɛn min ye tajiko sugu ye olu y'a yira k'a fɔ caman farala fɛn min ye taji sɔngɔ kan 100 sarala murumuru kelen o farala a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ taji caman bɛ tɛmɛ Detroit d'Ormuz fɛ hali n'o y'a sɔrɔ Lamɛriki jamana ɲɛma Donald Trump ale y'a yira k'a fɔ a bɛna fɛɛrɛ kɛ fɛn min ye ka finitigilakaw bila walasa u bɛ se ka tɛmɛ ni bato minnu bɛ tajiw ta nin yɔrɔ kofɔlen in na maa caman y'a yira k'a fɔ o kɔni tɛna kɛ fɛɛrɛ ɲuman ye ka d'a kan Iran jamana ale kɛlen don ka mugujuguw bila nin yɔrɔ kofɔlenw na min bɛ se ka kɛ sababu ye ka kasaraw nati. Ayiwa an balimaw sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na nin ye kunnafoni laban ye an bɛ min da a tulo kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali présidence olu ye kibaruya bɔ ka bi ka kɛɲɛ ni u ka wulikajɔ min bɛ tali kɛ anw ka finitigiw ka minisiri ka ntanyali Sadio Kamara k'ale nɔnna bila o senfɛ min ye Mali furanjira faga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta ale de sugandira ka kɛ Mali finitigiw yɛrɛ ka minisiri ye o kɔfɛ maa min bɛ a dɛmɛ baara in kɔnɔna na o de ye an ka général de division Umaru Jara ni ale chef d'état-major général des armées nin waati ninnu na. Ayiwa an balimaw sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na nin ye kunnafoni laban ye an bɛ min da a tulo kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali présidence olu ye kibaruya bɔ ka bi ka kɛɲɛ ni u ka wulikajɔ min bɛ tali kɛ anw ka finitigiw ka minisiri ka ntanyali Sadio Kamara k'ale nɔnna bila o senfɛ min ye Mali furanjira faga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta ale de sugandira ka kɛ Mali finitigiw yɛrɛ ka minisiri ye o kɔfɛ maa min bɛ a dɛmɛ baara in kɔnɔna na o de ye an ka général de division Umaru Jara ni ale chef d'état-major général des armées nin waati ninnu na
an balimaw ni de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn a filɛli ko cɛ ɲina ka ɲinaw fɛ a k'aw suwalen to a ka teleso mandi la wasabaw ye jabarani ko la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Kakateli, a cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi. I bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an nilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an nilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop. Sojo na la fiera, pentiri que la fiera. Ibe om nana ni here, Malion se verra. En du intérieur, en du extérieur. Somo dama te mediado, anisi mankol. Apara no kanyine, abeja teliala. Abika so nuya, somo dama te media. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani, kene mata, abara no kanyi.